foli an sanni amota kadi magazine mali alif le bogo belajer man basi kanu nyangma an ba man ka kuna fonu ulu kene ka bakurba ulu di flen bakurba kun galo la sa amita an kalanko ali buran kuka nya saka la sa ka kayni sanda nyogonda mun misina keren keren yana no yidde fu na le baro belajer mundu na kuno ayirela ka fo kunyina kandida be tijo 349,080 kandida kuri mna hina tanke amifla kana wala fukata si amita anga jamana alere koronya fonfe ka kayni la kana balembi anga jamana konna la siram me boga uningi kunda anson ko finka ayirela ka fo ko bisu do ko sirenka o kera sawabi ma kilin sara ko indula fukata si mafla alere jogna akula amifla kana wala fukata si anga kula fona ale labauna sa amita si ko fino mafla teke dara luka ka sawabu ke ubiga malfaju ka se do plan chugumna amifla kana wala nini anga bi bakuruba soni amina wala au bismillah kukura anga bamanka kuna fonuka ina fon nya fo na chugumna kakeni anga sanda nyonda munum bara ulubisina keren kernera no yedde fu diplôme d'études fondamentales na lere baro belajidi nundu na kuno anga kotigi gali no docteur Shugel ko kala mege alere tarani bara nu kasigata okuro mo karilke keren kernena kala bankura école subala no betalike kala bankura nora nya saka lesa docteur Shugel ko kala mege alina ga chedo yu ukunda yoro ko fulinka keren kernena mamunu kumi ako no betalike ministre de l'éducation anga kala ministry fokata si anga sanfe kalanso ministry ma ulu bela jirin ku mekenenka docteur Shugel ku kala mega ali kuna yoro ko felinka ka kayni nega shegun ali wasiwe oro kum konala ay baran bela jirin damne na anga mali jonjon la linoye anga drapeau kasiga ulaya le chugumna kasiga in national ko da anga to dukana chugumna oro kum konala aklelo na ay kunda ko sal bilibili kan no betalike sal de kasiga ta enveloppe kasiga ali da le chugumna wala sa école do mese wa baro bela jirin damne chugumna docteur Shugel ko kala mega aya yira aka korfo konnala ko folinta ni ko taga di l'école don ma kasiga bonne chance kasiga o souhaite wi chugumna kayira ka fo ko bela jilen ki jija ire mawo ibe se fem na igo ke iga fi sanfe ko machine na passer masi aklay ni asaka lesa aw mo konnala aklara kayira ka fo kunya me jamana ki ko demsenu ko parce ko demsenu di jamana sirnya sigi ku ka kalanke wala sa obisiga na ke donala ma ba wi chugumna ulu ere ko fe ko bela jilen jikibe demsenu nuka keren kana o masa fuka ta so lure jamana marabago ma ko kum konnala ku ka siga barake nu wire wasi wala so be siga passer nu wire wasi chugumna ministre de l'éducation ni anga kala ministry alere fne kuma ta ka ira ka fo ko nyina nyonda ko aka ke jelia ali konnala mawo makerim nena sunyel walula fuka ta se ko roma ko na ke iga kala bani anga jamana konnala je ko bela jilinga ijije ire be se muna igo ke chugumna wala se ire be siga passer ni ire wasi chugumna atlala ka fulin bele ta ka di école duma ko bela jilinga ijije ire wala sa ibe siga pasi ni yere wasi chugumna amita jamana alere koronya fonfe keren ya sirambe bo gawuninga ikunda anson ko finka ne asaka lesa ne bisi munere kumeka ikunda yoro ko felinka wa korofo konnala uya yira ka fogo sansa ni selinye korola megasi ko ni bingal wali ni bitaninga anyesu machugumna ubulufo metarangu ulla fuka tasu yere ka marama fencha mama oro kum konnala kunu juen kalo klefla samba fla alin muga annani uya yira ka foko bisi nyere jorani majugu nfe na asaka lesa uye mugu ko kon kasi unu bisi nyonje ko kera sawabu chauffeur fuka tase maworo makulu jogna aku konnala makele o kera bamato na asaka le ayere kera dugum yere na alere to ko bara akera yoro ko fulina ka ben nyega kan tanulu da temeni sanga bisba alere o kum konnai na asaka lesa uya yira ka ku bisi kasiga alila jochugumna kataga lara wilu bara kasiga usikisinga maoma ku fene be bulu yo taraki ula kasiga wa farata ko bula ku ga jungita kasiga bula chugumna o kira sababu yi mamunu jugina we deme duma ninga ota ninga to go bla ses komi alere konna la ses komi nga surula ya yira ka fo kuna do awdon ta ninga nyesi ma ko furin ma ka do awdon ba ma to mutura akokona ala beska inala chugumna ko albi lara wilu bara obesina wala santika besiga dan ma jugun nga chugumna yoro siban misiga dafia chugumna anga kuna fona la ba ona sa amita se ko fe ina fon kunya fa na chugumna chef la
tɛgɛdara olu kan ka sababu kɛ u kun bɛ k'an ka marifa jugu ninnu ka se ka u dilan cogo min na ni ka u di maa jugu ma cogo min na o de hukumu kɔnɔna la Segu commissaire de division n'o ye Maimuna Mayiga ale n'a ka cɛdenw bɔra ka se ka nin wulikajɔ ka se ka o sigi sen kan bari sabula jamanadenw yɛrɛ ka fɔ la ko ni maa jugu ninnu ko somikɛr'u la a mɛnna nka prévu jɔnjɔn kun t'u bolo o de hukumu kɔnɔna la u ye wele bila commissaire ma n'a ka mɔgɔw u taara ka taga yɔrɔ kɔfilen ka se ka taga yɔrɔ kɔfilen ka k'u kun da ka cogo min na ka se ka taa larawuli baara ka se k'u sigi sen kan u taara sɔrɔ ko ni marifa jugu ninnu bɛ ka dilan maa 2 ninnu olu yɛrɛ fɛ sa maa kelen o sisa mɛ jɔ san 30 ale ni dɔɔnin na maa 2 o san sisa mɛ jɔ san 20 ale ni dɔɔnin na o de hukumu kɔnɔna la u ye tɛgɛ da u kan ni ka taga n'u ye commissaire de police la ka taa ɲininkali busamisɛnnin ka se ka o tugu la cogo min na a yɛrɛla k'a fɔ k'olu ye ni maa jugu ninnu ka complice ye u y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kelen tɛ dɛ commissaire y'a yira k'a fɔ k'u na wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan tɛgɛ bɛ se ka da ni maa kofolen ka cogo min na walasa an ka jamana bɛ se ka lafiya cogo min na ka bɔ ni maa jugu ninnu bolo cogo min na ni de bɛ dan sigi kɛ an ka bi bamanankan kunnafoni na an sera ka mun fara ɲɔgɔn kan ni ka aw dɔn an b'a fɔ aw k'an bɛn jɛn waati wɛrɛ